anga foli ni tanumbe aw bela jele aw mamunu nyebe jabarani na ma irola ka fo aw nyebe TV Anwar de la TV Anwar an sigiro benondo malima kerengera la anga faba kono no Bamako yi anga maramu be ne an koma ko murwago yende an sigiro amina kuna funun taka di aw bela jele ma wala sa aw mamunu be nama kuna funun soro ka seka kuna funun soro togo mina ambe fereke ka bakurubaw di aw ma amba damne anga jamana kono no Mali kerengera la anga koronyam fana anga koronyam fana muso do be to muso do we tekeke ala biya kle sabai ambo kuna fundi aw bela jelema o fana bolon ko fa ma irola ka fo irisu ka jamana kono olube tashibla la ka nyeshi u ka ma bi kono toni flamunu bondra unila u ka panguru de bina sora su ka panguru do ambo kuna funu fana di aw bela jelema ka soro ka kunche ni farkolo nyana je samu ya tabare ambe wakati mina ina fasisa ale de sugandira ka kedulanchilai nyina sa munyo na mbo Mali kono ni abakuruba wi ambe nu wala sisa no ka jaw bela jelen yira awla abna awye dugonate ala aya bismillah. Sophie Petroning ambe domina ina fo sisa ale de munsoyi atume gawo marala ambe domina komimpi tekekera ala ma jugu fe kabiri sibrido biya kile sabaye nyema soro ka do akakula folo anga kuna funu naje. Sophie Petroning ashibe sambi woro ani woro de la wa niya laje adonendo gawo dugu kono sabla anana kabiri samba fla wakati madu dumba afe o fana bolon ko fe abe korboro kan fo kanye kosobe dogotoro do abora dugu muna o e franci dugu mu beni an kama ko Bordeaux Gironde ola abora Malikan samba kele keme kononto bi kononto ani woro wakati akatama do simfe Mali jarayi ako kabna sigi Malila anano odike ay so resan bafla ani saba wakati ola ay so mun dayele o ye demse munu ni soma tu la kase kulu bere kanye togo mina no ye ame wakati mina inafo sisa ma munu fautana walma munu bautana wa ame domina inafo sisa abe ijanto demse fana la demse munu ni baloko juguya bo olula adonundo anga jamana koronyam fanfe kosobe gawo dugu yere kono sabla gawo e dugu anga koron dugu badoy sam bafla anita anifla wakati mna bamanchu nana tegeke anga jamana koronyam fana abulla ay dugu bla atara Algérie ay to Algérie kata France no ya afa jamana yi nga kofe Mali jara yi atlala ka segenga na Mali kono wala sa ay demso munu toyi akase ki wasado olula kanya tokomina ni ya jazimne we tegeke ala sibrudo temene nege kanyata ani wolon vla dala goshile fo bi nyema soro akako la folo jekulu ma yira ka fo ko olude tegeke ala nga tara ay gaw kaw toy ame domine komi sisa sabla oluta ay rodo wa ako diglem bade be olu yerela anga garde national ame wakati mina fo sisa jando blara unye gosi marala binganigala uye bingani wole taku segere uye ma fla jogi anga maula ama jugu ya kosobe nga anga mau fana wula ku jo joro la kanya kosobe ni manuna uye jugu flafa ka tegeke ma worola ko olu datugun ka uka moto fana domina ula ame domina kompi o bayira ka fa anga chedo o be barala anga jamana koran fana ni ala sona duna na tawla na ya jaw soro amna ulu bela jelen yira awla o fana bolongo fa ameta anda fa jamana la no Senegal atu ira ka fo olu ni jamana damadonu olu dia ira ko jagoya fanga mumbeka ka sigi Palestine ni Cisjordanie dala ko o jagoya fanga ka wuli ka boy sabla Israel le tungeleno ko sigi Senegal ya ira ka fo olu kon bujo ko kokoro sabla a ko digra Israel la kosobe o yu kan ni songo ya ira a ko be boloda mun ka ngalaje eta hébreu no israélien usubo koro diminendo sabla uka premier ministre yere ayira ayira ni munye ukalla sigi dem fen be jamana munu kono munu jerana ye kafo kubega ka jago ya fanga mun sigi Palestine dala ka wuli ka boy ay wole bla ukalla sigi duma ni o jamana uta kala je ambe Senegal soroy Senegal ambe wakati mina inafo 600 Israël oluka premier ministre no Benjamin Benatayuye ale ayira ka fo kube deme mundo Senegal ma ko niya ademe jolé ori sinfe Senegal gouvernement olu fana mu kulo datugu ninka ma mu be kuma gouvernement to la no Seydou Gueye
kunu karido a fana bɔra a kumara u ka jabarani sanfɛ n'o ye RTS a y'a yira k'a fɔ olu ka jamana olu kɔni ma a sɛbɛntiya fɔlɔ u bɛ laɲini mun nɔfɛ nka ko donna nataw la u bɛna bɔ ka laseli dɔ kɛ o fana bɔlen kɔfɛ a nana yira k'a fɔ ko mun y'a to olu taara ni hakilinaw ye sabula ni hakilina b'olu kunna a mɛnna a y'a yira k'a fɔ Senegali kan ka fɔ u ye ni hakilina mun sigi sen kan o de y'a to a y'a yira k'a fɔ diɲɛmaw yɛrɛ olu ye Senegali fo kosɛbɛ ka sababu kɛ Senegal an bɛ don min na komi bi silamɛ jamana don wa a ye ko mun fana sigi sen kan o kow ka ɲi kosɛbɛ Senegali jamana u y'a yira u ka laseli kɔnɔna la k'a fɔ olu kɔni jɛyalen don u ka jɛ la u ni Israel ka jɛ u jɛyalen don u ni Palestine fana ka jɛ la u jɛyalen don kabiri san 1975 wagati Senegal olu de bɛ jɛkulu mun bɛ ni an kɔma comité pour l'exercice des droits inaliénables o ɲɛmaya la Palestine jamana tɔgɔ la Seydou Gueye ale mun bɛ kuma gouvernement tɔgɔ la n'o ye Senegal gouvernement ye a y'a yira k'a fɔ olu ma nin ko laɲini kɛ k'a sababu kɛ ko olu bɛ ka Palestine dɛmɛ koyi olu kɔni y'a yira de k'a fɔ a ka kan ka kɛ nka u tɛ Israel fana juguya la. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Irisi jamana kɔnɔ u bɛ ka tasi bila kɛ k'a ɲɛsin u ka kɛlɛkɛdencɛ minnu bɔnɛra u ni la an'u ka maa minnu bɔnɛra u ni la sabula n'i y'a jateminɛ u ka pankuru de nana bin pankuru in binnen maa fɛn fɛn tun b'a kɔnɔ a si de ma balo an ka kunnafoniw lajɛ. Maa minnu bɔnɛra u ni la Irisiw ka pankuru binnen o maaw la maa 64 minnu ye u ka dɔnkilidalaw ye ni an b'a fɔ a ma ko Assemblée Alexandrov u dɔnnen don kosɛbɛ ka sababu kɛ u ye dɔnkili ɲuman minnu da u ka cɛdenw na n'o ye u ka kɛlɛkɛdencɛw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ko mun ma ko armée rouge u bɛ u ka sɔrɔsiw kɔkɔrɔma dun n'u ka dɔnkilidaw ye a ka di Irisiw ye kosɛbɛ ka sababu kɛ u bɛ dɔnkili minnu fana da n'i y'a jateminɛ ni dɔnkilida jɛkulu u dɔnnen don u ka jamana kɔnɔ wa u talen don ka kɛ jɛkulu ye jɛkulu mun i n'a fɔ anw ka assemblée instrumentale bɛ cogo min na ni maa ninnu u wulila u tun dalen don siri de kan u tun kan ka taa fɔli dɔ kɛ u ka sɔrɔsi minnu bɛ yen jamana kɔnɔ nka n'i y'a lajɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi u ka pankuru binna a ko ma se ka dɔn fɔlɔ kun mun ye pankuru in bin u ka pankuru in n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ a hakili n'o y'a boîte noire ye o ma se ka dɔn fɔlɔ Irisiw ka jamana ɲɛmaa n'o ye Vladimir Poutine ale kɔni nana kunnafoni di k'a yira k'a fɔ fɛn bɛɛ bɛ se k'a yira k'a fɔ nin ko in na u kan ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ walasa pankuru in binna cogo min na u ka se k'a si dɔn a y'a yira k'a fɔ a bɛ se ka kɛ banbanciw ye a bɛ se ka kɛ jan fana ye a bɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye. An ka dolancila mun bɛ ni an k'a ma ko Sanbu Yata Bare ale bɛ dolanci camancɛ de la a yira k'a fɔ ko ale de kɛra dolancila ye mun ka ɲi ka tɛmɛ dolancila bɛɛ lajɛlen kan an ka jamana kɔnɔ n'o ye Mali ye ɲinan san kɔnɔ an ka kunnafoniw lajɛ. Jɔnjɔn bɛ yen nɔ n'an b'ale wele nanzarakan na ko Aigle d'Or ale taara ɲinan ka di an ka balontanna denmisɛnnin dɔ ma ale ye cɛmancɛma ye n'an b'a fɔ a ma ko Sanbu Yata Bare a bɛ dolan ci Werder Bremen jɛkulu la Allemagne ale de kɛra dolancila ye min ɲɔgɔnna tɛ yen nɔ ɲinan san na Mali kɔnɔ jɔnjɔn in sigiko fɔlɔ ye nin ye ɲinan wari tɛ mɔgɔw fɛ. TV Anwar filɛbagaw nin kɛra aw garijɛgɛ ye aw bɛɛ lajɛlen kɔni b'a kalama k'a fɔ ko El Hadj Seck Sufi Bilali Jalo a ye taama boloda ka taa Kucala a taalen Kucala u y'a bisimila ka ɲɛ dugutigilakaw y'a bisimila wa u ka alimamuw fana bɔra ka taa bisimila jama baden de bɔra ka taa a bisimila fana wa Kucalakaw an bɛ se k'a fɔ an bɛ don min na komi bi El Hadj Seck Sufi Bilali Jalo u y'a ka bonyamasegin k'a ye a bɛ ka baara mun kɛ diinɛ kɔnɔ an bɛ don min na komi bi a bɛ ka baara mun kɛ walasa sufiya ka se ka lakodɔn diɲɛ kɔnɔ a bɛ ka baara mun kɛ walasa maaw ka se ka silamɛya faamuya a bɛ ka baara mun kɛ walasa jamana ɲɛmaw olu ka hinɛ jamanadenw na a bɛ ka baara mun kɛ jamanadenw fana k'u ka sariya ɲini k'a dɔn jamanadenw fana ka hinɛ ɲɔgɔn na wa an bɛ don min na komi bi a bɛna taama boloda ka taa fan caman fɛ nin ye baaraw de daminɛlen fo ka taa fɔ ko mawuludu wɛrɛ sera El Hadj Seck Sufi Bilali Jalo a tɛna se ka sɛgɛn lafiɲɛbɔ yɛrɛ sɔrɔ n'a nana an ka faaba kɔnɔ a bɛ a senfa ka taa an ka maraw la k'a daminɛ Kayi ka taga Kulikoro Segu Mopti Sikaso Gawo Tɔnbɔkutu
wa fo ka taa se an ka mara wɔɔrɔw la n'a kan ka se yɔrɔ minnu na. O fana bɔlen kɔfɛ an ka jamana kɔ ka Burkina Faso ka taa se Côte d'Ivoire ma, Sénégal, Guinée équatoriale ani Gabon a bɛna taama boloda ka taa nin bɛɛ lajɛlen na. Togo fana olu fana b'a nɔfɛ an bɛ don min na komi bi a ka se ka taga olu ka yɔrɔ la cogo min na, sabula olu famara k'a ye. Wa tubabuw fana an bɛ don min na komi sisan nɔ olu fana bɛ ka a kɔnɔ walasa a ka se ka diinɛ lase yen cogo min na, sabula an bɛ don min na komi sisan nɔ El Hadji Seck Sufi Bilali Jalo a bɛ kumakan caman na, arabukan b'o la, bamanankan b'o la, filakan b'o la, kɔrɔkan b'o la, fo ka taa se ngilɛw ma. A bɛ ɲɛfɔli kɛ nin kan bɛɛ lajɛlen na walasa maaw ka se ka diinɛ faamu cogo min na. Ani diinɛ yɛrɛ taabolo mun bɛ yen ni an ko a ma ko sufiya n'i y'a jateminɛ a ka lakodɔn an ka jamana kɔnɔ, maaw k'a dɔn k'a fɔ ko sufiya ye fɛn mun ye, fɛn sanuman don, fo bɛɛ lajɛlen tugura a sira kan. O de ye El Hadji Seck Sufi Bilali Jalo ye. Ni Ala sɔnna ni an ye kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ u ka ko la, sabula an ka maaw b'u nɔfɛ, n'u ye jaw bila ka na a bɛ n'o bɛɛ lajɛlen ye aw ka jabarani sanfɛ n'o ye TV Anwar ye ka taa fara Radio Salam kan n'o ye 89.7 fiɲɛ suru, ani maa minnu fana bɛ yen subahana mansinw sanfɛ a bɛ se ka Radio Salam lamɛn n'o ye www.radiosalam.net walima salam.isfga.com. o t'a bannen maa minnu fana bɛ yen i b'a ye k'a fɔ minnu fana bɛ fɛ ka Radio Salam lamɛn Mali web sanfɛ, na aw yɛlɛnna aw bɛ Radio Salam sɔrɔ. Wa sufuw ka ko fɛn fɛn bɛ boloda diɲɛ kɔnɔ aw b'a sɔrɔ ni radio so in sanfɛ fo ka taa se TV Anwar ma. O la an ka foli ni tanu bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. Ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ don wɛrɛw nata la an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan, kunnafoni kura min mana bɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'o di aw ma ladiriya kɔnɔ. Ka yiraw la fana Radio Salam bɛ sɔrɔ application sanfɛ, ni maa minnu yɛlɛnna Play Store kan a bɛ se ka Radio Salam ta. O t'a bannen minnu fana bɛ lamɛrikɛnw fɛ yen a bɛ se ka fu 2 ta 16 485 475 85 25 aw bɛ Radio Salam sɔrɔ. Wa n'aw bɛ fɛ ka an wele an ka jabarani nɛgɛjuru siraw la, o ye 20 80 81 81. An b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka wale ɲuman dɔn. Aw k'an bɛn diɲɛ don wɛrɛ.